Ayanare. Ya wara ibaro ikadini tellement quoi. Patar di bisu ila show. Neko. Muni la iti danila. Kaja ibaro muna ni enne sigli du toujours. Ibaye 2 minutes 3 minutes ibe wele ou bien ibe vocal la. Ciao. Bene choqué quoi. Hein? Nous pas chez nous tini frère. Wallahi. Je te le jure, la tienne. Ina kuma gelefia. Muso imana ke tugoto. Kana na miliki ga bu igacha. Kana miliki cheka ko formu bila ki be bela. Muso imana ke tugoto. Kem go fe mo mbi fe. Ima fa. Muti wole no wulere. Kan me. Wallahi les drogati. Ina fi bari. Yoro wuninga bankini ge. Maram. Wallahi kunni mafraila kale te kuma ne fengwa deni masala akan haram ne mo hake me haram ya e kama alebodo ko mu ne benela e be sayro mi ne baro ne tuyi kala wallahi ikadi ni turu ala da takai ni ga ornyini nu ja dano zani de ubaji ibora ne tube fe anata china ai bibi ayoro majasa ne tun kana tambara china iboro efleni wa toujours les be kuma finalité dans la ne be ñogon fe mi ta kay roju ibada ni keri fe sa wallahi ne keri fe te segi janfa wani ne kera ñogon fe ite ni misala fe dia ki beta muso were ne gemi ali bine mi ne hanyari ube voilà ibe ne bolude isle me ne la tafi kunari awo kaja wani ko yoro mi ne be yeno karata sarek no ka din mana de sare kon tuisa sare ka futu ko dalam ni e bi form na ere isigi ba ke kadinye turu man do ko muso sukashi etega ne sukashi e mai toujours nga bombe pela me nga lezila koroboro pitini ni buti fe ke ime fi ala no duna akun ka kumando fi ko iga numero tanta ibaro ke no écrit la turu ibara oluto no sa oluka ko oluto do be ko do fe na fo me e ka ko do be fe ana chinso o jime o duna ni duna bitigi ko na wo me boisson sa dini tumika kuma isa tumika mfeje to isa o kuma shape ka kuma dala aleli shape ka kanu kone ko gila shape ko kai harawi ite man wara ni ite sabali iboro ne afije na woni te jeli ni kera nyogo fe ni kera nyogo fe muna ibe ta muso were kam mu de be o la mi te ne la o kai ne de ya ube mu ne be no mo ker mu famusa ai iga ko indigira ne la re bonjour kala sai ya famusa la charmante angata chila sa ube amina sisa amina sa wati ibe ta ube ngita kaja bon depuis qu'il y a un calé oui calé ma ibe fe enne ga kale nyogo yitugudi on est fait ka fenfoi ni man wore nyof ka fenfoi ne be mi fam itoro kali jet du beto gi wele ka be ne toro iba kala ma ni appel wera duni wa ni cheru we musudu ne ka fuita la ni appel duni wa bitane yoro me eske ra kala ni to kala ma de voilà parce que kadni ni ba blanc ko toujours mo wera di bigi kaja on yoro iben tahu bemita kaja tungita kaja wara itu tamani dia ngambil ai otui tamani foi ta soro kaja wallahi kaja mama kan ne ti dai ga sigidai na wallahi bi faranji wallahi dise muso nyuma ko te kwa formu nyuma de kudu wallahi ci kai kuyi wallahi dem zo am babla ije kaja kai kuyi Wuni kira wa kuma kuno maya jigana fanda de mana muto soro uta yere doni
e kan ka bɔ yan fɛ ne kan ka taa yan fɛ ne bɛ yan de seere cɛ i yɛrɛ mara sa cɛ ne mun ko sugu de minnu amalijamu sugu de bɛna mɔgɔw ka circulation bloquer est ce que ale kan ka bɔ yan a kan ka yan seere i b'a sɔrɔ nin wali moto sigalen de n'an ka foro i ka moto jɔ i ka na ko kɔfɛ n bɛ ko bɛɛ yira e la cɛ aw yɛrɛ mara sa e tɛ maa ba dɔn de wa o ma e ma ne yan e tɛ maa ba dɔn min ka kɛ ni min ne tɛ se k'e kaja wara i da bɔ nin nin ɲɔgɔn na denmisɛnnin an bɛ bɔ na nin génération na koyi ne i jamana de cogo min ne ta kun ka jugu i ta ye bɛɛ kun ko ne ma ko baro jamana ɔhɔ n ka cɛ na n bɛ ko bɛɛ yira e la bi bilahi na cɛ i tɛ manamana ko dabila n b'i jogin dɛ kaja wara kaja i da n b'i haramuya dɛ i ka bila n ka cɛ ne ma ye n ko yan circulation ne de ta don ne sago de b'a la fantan den tɛ se ka na dugu kɔnɔ yan k'a fɔ k'i bɛ jama i komi ne i y'a faamu wa n ka cɛ moto in filɛ nin ye voilà tile bɛ n kun a bɛ si yan kaja n k'i da bɔ a la n ma kangari tɛ ye wa bɛɛ e ma nin dɔn wa bɛɛ ko ne ma ko baro kafalen baro jamana i da bɔ na sa bébé kuma e tɛ ne lamɛn n ka cɛ mun de ye bila nin na grand frère e yɛrɛ b'a dɔn n'an taara ni sariya si e jo ta cɛ kana sariya ko kuma fɔ n ye sa yan ye ka sariya de wa i jɔ moto n'i bɛna bɔ ba fɛ min ka di jeli baro de b'o kɛ ne bolo e kan k'i droite de serrer ou bien e b'i droite serrer ne bɛ ka n droite de serrer mais ne bɛ ka yan serrer ne fa a fɔ k'i jo t'a la i k'a kɛ ala kama i ka taa ayi i da bɔ a la ne jo t'a la hali n'i jo b'a la mais n bɛ ɲɛ yira ala la bi nin minɛ ne kɔni t'a dɔn ayi ka diyan k'i k'a minɛ minɛ n ka cɛ nin bɔ ayi no kaja tu masa kaja kaja Allah ni fa nyama kaja ayi kaja tidak wala Allah ni fa nyama sa sabalisa ai sabalisa kaja tidak wala sabalisa buaka se buaka ibi na para ani nyafi sa ida wala sa niemle ngomi pisa nyafi Allah nyafi kaja kanam je ya ne ni mo ko bi boya ya boya kaja kanam fe Allah kama ikata ya ya da to ayin to da tuma kaja fle yo kaja yefu Allah ni fa nyama sa ni fa nyama ni fa Allah ite na nyane ma ni fa nyama Allah kui ni fa nyama kaja kana na fra kaja kana na fra bona ce kaja bona ni fa kaja atoi kaja plasa Allah kama kaja bla ni fa Allah kama ne jeli de ma horo ma til kane to kaja Allah kama ne fa Allah kama akene kama ni parce que ni mo fi ni mo boya yɛrɛ boya sa o ce sa Allah kama sa kaja bona ce sa kaja ni fa Allah ko sa ne deni Allah ni fa kaja toi kaja bla ni fa ifuna sa na fura kila me amesa abla ne wara de abla o be ne die na jongo abla ne die kana kaja toi sa ni fa Allah kama ika ne ce bi Allah kui ni fa Allah ni fa Allah ni fa sa mai sa kaja toi sa kaja toi na pour ça ne ba ijota to ba Allah kama sa ni fa Allah kama sa an tara bolo ko Allah ni fa sa mai sa ne fa sabali ai sabali sa ala ma jeli bolo jeli ba ina ni jarani sare toi sa sare toi sa sare kuma fe sa sare mundu ngera wallahi sare jeli ba afoka ka kulo mina quoi ni fa sare ai ga sabali mais ne pula de quoi na boya quoi mo ni mo yi farata on ma fara ete ne terige paro do abado fara ga sabali kaja wara on ma mundu e paro ni e faranse yo ma wallahi jeli bare ce ayi ce ne ta ka circulation do ati so mi ibe ka kila ko ne fo mais ce ma fu paro kuma chama dabla ya me paro ameka sulu so ni na kula kuma dabla bai kaja wara mu se yo ma jeli bare jeli paro yɛrɛ de juta la ce kaja kalo fusa ce ni men ta bala de sabali sa ay sabali sa jamaw de jole biya sa ay nanga ta kerefe an ta kerefe sa an kuma fara Allah mais ni impola de ko a ben ala ci ceno a ne ka me ga sira kan me ga droit sire ale ba ese en ala ci mo ni fi ni be moto bolla yi kan i droit tire sire wa ma o ye ce mais ale be se ka na ne ka droit ka to ko de ko kuma de o ta le mu di
Ega sabali. Baro, you jota la. Mais allez baro jota la. E manga ko baro ma ko baro e poli. Ai wa jo. Baro akayo. Ako moto ta. Polisi de ba. Mun ko nyata la tuguni. Okay, angata. Mun ko ta. Ai sa. Fara ati done sa. Baro, ni fa commissaire di. Ya mere ale fara ati done ala mi kira. Iga nyama ala kama sa ega ta. Sunjata wolo dede ne. Sunjata wolo la ne. Wa fa ka kuma. Ai savara. Savalisa. Atone kama boy. Otma eni ne be nyogon soro suluga gerena. Ite mpunya okama. Idella yame. Oh. Awo idella. Chen ma jere. Baro. Min dabala. Baro wonde ibi ka di toyo de. Ibi ka toyo baro sa. Ibi ka tonyo. Ne fa ala kama ega kayame. Ka iga ya fama ala kama. Ibe ni woro sara re. Wallahi ibe ni woro sara. Ere koro. Meti soro wa gerena. Ni ma jere. Ebe songa ngene dirige la. Che vuole donare. Che baby. No. Che ma nya piesare. Che ni ma no. Che ni parode. Ai sare. Che ni parode. E ipo mo dala sa. Ipo mo na se tigere la. Atoisa. Ni ala che ne tigere ela. Che. E ma fe mu ka so che bia. Chenye ne ema fem nge chetale ebe no de kya. Mana bolo. Che ibaron to. Chala ka boni ku. Wala polisi de ba. Ni atu. Ni ya kala. No, sare ne mi yera fa. Che mi yera fa. Aisa. Che mi yera fa sa. Aisa. Sare.